يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله نشكره ولا نكفره ونخلأ ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ رسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا رسول الله. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه إلى يوم أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله في السر والعلن وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. مبادئ الإسلام أمبي مسابا على تنو وغتي بياني لهاليا بلا جلنكا أمبي سيريا كدنغانيا كفو علي دي كليني جنيغنتي ألالا باتو مانشي ماتي مينا باتو لبكي سبابوية ibe kisi jiɲɛ ani kiyama o tɛ fo ala kɛlɛ. a batobaliya bɛ k'i ma tɔɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ ani kiyama o tɛ fo ala kɛlɛ. ka ala kɛlɛbagantiya ni bato ye. arsala rusula wa anzala alkutuba, a ye kitabuw jigi a ye cidenw ci. wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'buduni, nema aw da foyi kama hadamaden wani jinɛw fo ka ne ala kelen sugandi bato la. an bɛ seereya k'a fɔ muhammadul mustafa habibul mustafa almujtaba ala ka jɔn do a ka ciden do. ala kira ye ci lase i n'a fɔ a ɲinina fɛ cogoya min na. a y'i kɔnɔja mantɔw ɲɛ, a tɔɔrɔla diinɛ in nɔfɛ. saya kun b'a ta don min a y'a sɔrɔ foyi ma to diinɛ in na. n'a b'a lase aljinɛ ma illa ko sira yira an na. hali ni bi don ɲɛgɛn kɔnɔ cogoya min na a y'a fɔ n ye alayhi salam. sira foyi tɛ ko a b'a lase tasuma ma illa hadharana min, fo kan bali ko an kana kɛ fo saya taara se a ma don min. ala ka kisi ni nɛɛma kɛ alakira kan a n'a ka sahabaw ani maa o maa tugur'u kɔ fo jo don ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen fara tiba ka jama kan yawmal qiyama. n badenw, wagatinin kunkurun kɔnɔ n bɛ sarangani fɔlɔ min kɛ ne ni aw, o y'an ka siran ala ɲɛ. n'a fɔra jɔn ka siran ala ɲɛ kuma bɛɛ fɔra. filɛli taw jateminɛ, nɛɛma don ala ye ɲɛ min d'i ma, kiyama jɔ don. i t'a dɔn ko ni banana ni tɔɔrɔ yo t'a la, u bɛ ordonnance min sɛbɛn k'a d'i ma eri damadɔ bana la. i bɛ miiri e ye san joli kɛ ka sɔrɔ ɲɛdimi min minɛ, e ye kalo joli kɛ, e ye wagati joli kɛ. nka kiyama jɔ don ala b'i ɲininka ni nɛɛma in na n'a y'a sɔrɔ i ye haramu de filɛ n'a ye walima n'i y'a kɛ ka ala de kɔsuma ni a ye.
aya neun jatemina kasira alanye ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ibe kuma fen fo iba besoro inye kiyama joda sebinendo gafela ate yelema nyinete kako hali ibe ngunani minke nkono bendimi iba sebenen soro inye Allahu ta'ala nye koro ala bayira ila iba nye fo bainaka wa bain Allah ay sira alanye atego bedo femina ala isiranye ala udonyini manton temeno ma folo ni malaban wala qad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah mamunun kona awnye ana mamadu manton ko be kasirane alanye nefa kanire nege sira alanye de nonte ni sara domi ibana alamina ambi siri katidi alama bankodo dente toy koye musote toy koye bal ma munu yere munu bi fe kateme beka ulu yere de be jigi kaburu kono ka bogo doida ulu yere de ba fo ay suta mobili wele kanata katam fadi alama katam musodi alama katam badi alama katam teridi alama solution foite aliyo de foko ittaqillaha alladhi la budda laka min liqa'i wala muntaha laka min duni fa innahu yamliku ad-dunya wal akhirah ko siran alanye ala minis kisilita kumbe nyogonyalila iya batu ibi sambeti dama ibana wambeti di alama wallah ki kanga siran odenye solution foite politique kisi wariti kisi toroti kisi jamati kisi doninti kisi ibita di alama de aya mina kasiri kaka finimbe boala katada shibri hake ka biriki daka katla ka bogo daka ala jofleniye min bana ambe bankodo ittaqillaha alladhi la budda laka min liqa'i wa la muntaha laka min duni fa innahu yamliku ad-dunya wal akhirah alade tayjinya ni kiyama isra sayinde nyode kodo mbadiw aw bela jelemba kalama ambe balo wakati min kono sisa degun ni flate kelembe malionka be jorolendo itado ibitami akanga fendo be islamia kono ambe ka segi oma nambe ni situation in kono nambe ni lahala in kono abo fendo abe fode makafo al isar kaje I hakedo ko ibalma doye I hakedo ikaja ko ibalma doye mbino misalaw fo awye sahabaw tumbode ke ni geleya nanata ni degun nanata en alate esansi 20 litri flabi buli ka sokono isigi nyogon de sarakata barayro la hal en litri amasro aina li ithar salama itharu min fabemi ibitata 20 litri c'est bien ka kene bise ki jo arana kasro wal may kam mobili bise ka tafa ibina fere watan islamema aina al-itharu ibadallah ibina fere watani duru dutigi ka barabu jora minga nasongo be soro nimbora do mimbena ni nasongo sinin tambaz ni bide ajoro lendo ateketa barayrola keramogo teketa kanayrola esansi joli maralembe ekboloe ini deum bebe tasi arana abina tuguni abina gele ala semantoma ala kiraku alayhi salam الرحيمون يرحمهم الرحمن ما منو به هنا على كجونا كو هنا مسابه هنا أولودلا ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء أي هنا نغنا أو منو بدو كولين كوكا نسينين بيه هنا دولا ستميني في يوم ذي مسغبة على موتانو ما منو نسراتو تجلي بين نغيا ويه كومو كو هنا مولا domina kunga gele wallahi niye aljine soro wakati de namba kono ala iseke eminye ta esansita ikadi fantauma ukata barake domina ka gele ya kumate wallahi alladhi la ilaha ghayru maoma ba gele yani wakatina mantonka iti lafia kofe ndela ka khutubado ke sungalo kono ngom mauka sabali
mamunun ba geleya nogoya kanga ke wakati min glasi tumbe fere muga sungano la utumba fere keme village wula munun ka baraw do ala ye sungano banen ko fe ala ye dow lajrabini banaye u ye wari fɛn fɛn fara ɲɔgɔn kan hali sinu ma kɛnɛya dɔw ye moto kuraw sa seli dɔw ye moto in ta u taara n'a ye naam ni hinɛna ala bɛ hinɛ i la wallahu fi awni al-abd ma dama al-abdu fi awni akhi ala bɛ hinɛ jɔn na jɔn min bɛ hinɛ ala kan maaw la n badenw isaru alakira sallallahu alayhi wa sallam ansari ka dɔ kun bɛ yen don dɔ dunan dɔ de jiginna alakira kan o y'a sɔrɔ sɛgɛn bɛ maaw kan kɔngɔ b'a la siyɔrɔ yɛrɛ t'a bolo ciba alayhi salam n'a ye musow ɲininka u b'a fɔ alakira foyi t'an bolo bi ka gɛlɛn ji dɔrɔn de b'an fɛ alakira alayhi salam a y'a fɔ misiri la ko jɔn de bɛ nin dunan in jigi i fɛ ansaru ka dɔ ko alakira nɛ cɛ in taara a taara fɔ a muso ye surafana mun de bɛ ko min bɛ a ta ni denmisɛnninw b'o de a ko denmisɛnninw nege u ka sinɔgɔ an balima silamɛ dɔ bɛ yen kɔngɔ b'o la denmisɛnninw sinɔgɔra u ma surafana dun u yɛrɛ ta kumana min na dumuni banna ko muso ka lanpan faga walasa dumuni min bɛ minɛn kɔnɔ a tɛna ni dunankɛ bɔ an balima silamɛ dɔ kɔngɔ b'a la muso ye lanpan faga u sigira a nɔfɛ dumuni na u b'u tɛgɛ dɔ minɛn kɔnɔ u bɛ tɛgɛ gansan labɔ u t'a dun dunankɛ t'a kalama a b'a kɔnɔ u bɛɛ bɛ dumuni de la ko ni dunankɛ fara n'a to tora an b'a dun n'a to ma to an bɛ ji min an bɛ n da kɔngɔ b'an balima silamɛ dɔ la an ka surafana to a bolo an n'a musow y'o de kɛ o lahala in na u b'u tɛgɛ jigin dumuni minɛn kɔnɔ a bɛ dunankɛ ɲɛna u b'a la ka dumuni de dun wallahu taala ka foyi dun kɔngɔ b'u yɛrɛ la fo dunankɛ ye dumuni bɛɛ dun ka ban wagati min dugu jɛlen alakira alayhi salam a ko ala a yɛlɛla nin cɛ n'a muso ye baara min kɛ ala kɔntanna ala yafar'u ma a bɛ bukhari kɔnɔ kuranɛ aya jiginna wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa u bi jɛ u yɛrɛ ta ko ka di balima silamɛw de ma hali ni fantanya ni sɛgɛn b'u la an b'o wagati de la abdurahman ibn auf kumana min na sahabaw bɔra maka muhajirinaw ka na madina ansariw y'u kunbɛn ciba alayhi salam a ye balimaya dɔn maka ka kelen ni madina ka kelen ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ jigin fɛ a bɛ k'i jatigi ye abdurahman bin auf bɛnna ansaru kan min ma a y'a wele n balima silamɛ na i nana i y'i musow to ye ala kama k'i den to ye foyi t'i bolo silamɛya de y'an fara ɲɔgɔn kan n furumusow filɛ nin ye muso fila de bɛ n bolo i tɛgɛ ɲɛsin dɔ ma i bɛ min fɛ n b'a furu sa i b'a furu ne bɛ kelen ta i bɛ kelen ta aw ni ala to silamɛw bɛ min bi a bɛ min n muso fila filɛ ni min ka di ye i b'i tɛgɛ ɲɛsin a ma n bɛ kelen ta n'a d'i ma ne bɛ siɲana la muso fila bɛ n bolo n balima silamɛ dɔ bɛ muso ta fɛ n ka nafolo filɛ an ka tila fila 50% o y'i ta ye 50% tilayɔrɔ filanan o ye ne fana ta ye a ko ala ka barika dɔ i ka denbaya la n'i ka nafolo sugu yira n na nin bɛ mun de yira ko silamɛya kanu n'a balimaya ani foyi tɛ kelen ye ala ka jɔn ayna li isaru isaru bɛ min isaru bɛ min hudhaifa al-adawi ko yarmuku kɛlɛ dɔn ko minɔgɔ tun bɛ silamɛw la i n'a fɔ essence ko gɛlɛya b'an ka cogoya min na degun tun b'i kan ko ji fitinin dɔ tun bɛ ale bolo a b'a la ka a fanincinin dɔ ɲini ko minɔgɔ bɔra ka ji in d'a ma a y'o ye kumana min na k'a bɛ ji di o ma o y'a sɔrɔ sahaba wɛrɛ dalen don minɔgɔ b'o fana la o ko minɔgɔ bɛ n fana la n'a tilala i ka dɔ di yan o ma sɔn ka ji in min ko a ka taa da balimakɛ in ma fɔlɔ n'o minna n'o y'a to ale b'a min minɔgɔ b'an bɛɛ la mɛ ne bɛ ji in kɔ ale tun min fɔlɔ ko a taara k'a bɛ to don ma sabanan fana ye ɲɔgɔnna mankan bɔ ko minɔgɔ bɛ n fana la o fana ko n t'a min t'a don ma n'o minna ko san'a ka segin ni ji a y'a sɔrɔ bɛɛ fatura ji tora a bolo
إنما المؤمنون إخوة سرفود تنبي أبال ما دو جرو تيرالا أنا نكدا كونغو كو جرو بنا ندميكا سراني أيا هكفو أيا فرمسو ولكنا wari mbibe hakemi ma wiya konte kadama kwa kata asigi nyogon ika juru flene nyasara o ko fa isigi ka kasi abi kasi afuru muso ko amma muna ibi kasi na wari tibola fo wari tembola bana kasi kun walma yeddo de tadama ko ay kombe kasi nema se kambal maslame la halado ka fo degumbaka sengembaka nsigi nyogondo fo yere kana fonne nafate ne la binyana mala nafate nga soro la be kasila odela ama fo warta bolode muna ne ma se ka kala halaka bo kalama kadunga ko tira te bumba ka sengeba ka kademe fa yere ne nani dama kasika fonye tinyana ne kana folo here tala atumbe kasila odo nofe fama haluna ibadallah mogo ni ye nogoya ke ala ka jownye ala be nogoya ke iye abe nyene balaka 20 litres min fere 20 euros walma jago bidoni min fere wakele abe nyene bake mado la ibaki yere de la koy odi ato doningela do ikanto ko mogo sima de ka nyumanke mogo wa mafana ma jumanke mala uko beke chogodi ko mafo ala di afo man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alayha wama rabbuka bidhallamin lil abid ni ye nyuma min ke yaki yirede iba saraye jiina ka ko kiyamanye nyuma kela ala talebu ala talabla sa togo juguta soro kunango ya ta soro wama asaa ni mami ye jugumanke fa alayha junubi yirede ka ini ala tisira alanye emi be geleya la se mantoma kumana mina kanga noya hali pompisiu munu be essence ke maukuna ki foi ka kemenani de duma wala sauki ka mobilifa dutigi bijo hali nasongo warita bolo abise arama abafe ka doga ka motola wala mobilila ni kemenani tabolo 15000 la dronde be ka ko abita o kemenani be mundenye iye ka geleya la se bal maslame doma mbadeu ay to nga siran alanye cinyedo essence ko gele habe malion ka mais anyere ka jugu nyogo mabi 4 me ali terroriste nununka anyere ka yebe balo nyogo joli de la ni yaye nunu sera kan kele angwala ka kele ni jonye munumbe kungo kono joundo nganyere farafiundo anyere de ka jugu nyogo ma ne ka intérêt kama ka do ka dugu beti ne ka entraîning kama o fana tabane nyo degum banka anyire munu fana be bamako anga hine nyogona amba geleya etara do tala tasma bu mine kasro munu ba fere ka dogo tasma be wuli dowla kasro yere ma ba kalam islamu irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama ay hine nyogona nkambe edema emi nyebena ne asro 20 litres flabi bolo ta kelenta sa ikata di bal maslame doma abil lafiya min soro ala be boda ke ka ko gelewna italo ni ba gele ala fana ba gele ay kanne ni ya nogo yala ban nogo ya iye akramogom famana ki si saybe ni sendela essence kodo akramogom famana ki ta itemetola mundo essence kodo atiena dobeneku duru minen ka duruta al-ithar mais ote bal mbeta mine wasaba ni keme duru wasaba mena feraw ma watani duru wamuga imake masila isi gele mbetemeo ala bina min daikal jazaa'u min jinsi al-amal kama tudini tudan ibe duru min do ibe saranore amba ala de ala ka bense makanye ala kalimana di amma ala ka hakili nyumandi amma ala ka jamana basigi ya rabbal alamin الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على حبيب المصطفى
وآله وصحبه أولي النهى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الطامة الكبرى مبدو ناني إثارو كان نيونتي نفتا من بي الله أدوي أبانتين دو نيون أنتين نيون كو o kama kuma kelaw b'a fɔ ko mɔgɔ saba bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ i tɛ se ka ɲinɛ olu kɔ fo saya k'i ta don min maa min gɛlɛya kuma la n'a y'i dɛmɛ k'i bɔ gɛlɛya in kɔnɔ ka degun ta ka bɔ i kan fo k'i sa i tɛ se ka ɲinɛ o tigi kɔ maa min kɛra sababu ye k'i don gɛlɛya kɔnɔ ka gɛlɛya lase i ma fo k'i sa i tɛ ɲinɛ o fana kɔ maa min kan k'i dɛmɛ gɛlɛya kuma i jigiya bɛɛ b'o de kan a y'i ko dɔ i ma ka taa k'i to i tɛ se ka ɲinɛ o fana kɔ naam n'an bɛ isaaru kɛ an bɛ ɲɔgɔn kanu maa min nana i ma 20 litiri filɛ k'i ka da kɔngɔ k'a d'i ma k'i ko dɔ wallahi i tɛ ɲinɛ o tigi kɔ abadan a ye don dɔ gɛlɛya ta ka bɔ i kan alakira ko alayhi salam man nafasa النفس وينين دي عربكنا والصبح إذا تنفس نفس يا بنفو ني سنجنا نيكو ودي تعالى كراكو ني ما من يدغوندو تاكابو بالماكو أبنفو يا لافيا كوني ما من يوكي ala be jiɲɛ ta kɔrɔta ka bɔ i kun wa a bɛ lahara fana ta kɔrɔta ka b'i kun a b'o contrôle dɔ ni maa min ye gɛlɛya lase maa dɔw ma silamɛw ma i sigina ala bɛ gɛlɛya lase ma ɲɛnamaya in kɔnɔ wala bɛ gɛlɛya lase ma kiyama jɔ dɔ fana o la n'an ye hinɛna ɲɔgɔn na k'an jɔ ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn dɛmɛ gɛlɛya ye an bɛɛ b'a ta ɲɔgɔn fɛ silamɛ bɛ se ka nisɔndiya i dalen i bɛ sinɔgɔ fo dɔw b'a fɔ anw ka balo de sɔrɔ la an ka wari ɲini da de sɔrɔ la dɔw ta fɛ nin problème in ka ban koyi wallah n bɛ dɔw dɔn olu ta fɛ ka ban ni olu ka baara da de sɔrɔlen i sigi bani i ka ala filɛ ko in bɛna ban hali a ti mɛn mais ala bɛna min kɛ n badenw a laban ni nin gɛlɛya kow nana tan an bɛ k'an dama kasi ka taa Allahu taala ma an k'an tɔɲɔni dabila an ka hakɛw segi ntɔɲɔni mana caya jamana fɛn fɛn kɔnɔ a ɲɛjibo ka ca maa joli de bɛ kasi la bi du terrain ko la maa joli de bɛ kasi la bi alatimɛw ka nafolo dunni na maa joli de bɛ kasi la se t'a ye foyi k'a bolo bɔ fɛn bɛɛ la ko sɛni bi ye wali hakɛw segu ma n'o tɛ kiyama jɔ dɔ i bɛ nimisa i bɛ nin jɔ ala ɲɛkɔrɔ ala b'i ɲininka kelen kelen bɛɛ lajɛlen na kira ko alayhi salam ko a bɛ mufilisi dɔ n ka mantonw na wa sahabaw ko maa min ni se t'a ye nafolo t'a kun so t'a kun a ko ayi o ye maa min bɛna ni seliw ye a bɛna na ka baara ɲumanw ye mais hakɛtigiw jɔlen don ka kɔnɔ siratu da la a ye nin ka nafolo daragi k'a dun se foyi t'a ye k'a ka nafolo minɛ a la a ɲɛ b'a la fana a ye nin dɔgɔya a ye nin lebu kuma tɛ ni tiktok tile in na fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un a y'a lebu a y'a yira diɲɛ na kiyama jodo mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ y'a ye u bɛna bɔ i ka baaraw la a kɛra sababu ye nin sara kɛra sababu ye ka nin faga ka nin bɔnɛ a nin na k'a ka du détruire a n'a ka denbaya kiyama jodo nin bɛɛ bi jɔ ara na ala kira ko alayhi salam i ka baara ɲumanw bɛ batilani na hakɛtigiw jɔlen don e min tulo bɛ na misiri in kɔnɔ i b'i yɛrɛ kalama i b'i yɛrɛ dɔn anw t'i dɔn mais e b'i yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan mais ala fana b'i dɔn ka tɛmɛ i kan ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir n ala de y'i dan a b'i dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan hakɛw segi wa tubu ila allahi jami'an ayyuha al-mu'minuna la'allakum tuflihun an ka segin ka taa ala ma an bɛɛ lajɛlen ala kan ka batow minɛ ala ka hinɛ an na an yɛrɛ fana ka hinɛ ɲɔgɔn na gɛlɛya minnu b'an kan ala ka kɔrɔta mɔgɔ mɔgɔ ye hɛrɛ laɲini ni jamana in ye ala ka hɛrɛ do tigi ma mɔgɔ mɔgɔ ye hɛrɛ laɲini ni mantonw ye ala ka hɛrɛ ni bɛnsɛnmaka ye maa o maa ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ ɲini ni an ye ala a minɛ cogoya la cogoya min ni a n'a kan kan ala a ɲinɛ an kɔ jamana in sɛgɛnna dɛ jamana in ɲanina mais an yɛrɛ fana ka jugu ɲɔgɔn ma
فلا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة واجعل عقيدتها على الكتاب والسنة يا ذا الفضل والعطاء والمنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم واعفيهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جزيهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله أمبي على تانو أمبانا إمامو فنافونو لي عمر دمبي misiri almamido do nanana kuma abe placide ma ko ngana khutubake no fenyiro be kanunde ira doningelam bi placide inyo wana verema aba hakili jigala kira alayhi salam ko ibn mas'ud ka qur'ane kala kalame kono be qur'ane kala ere ba don ka temeneka ako akhra alayka wa alayka unzil ko uridu an asma'ahu min ghairi aywa amba afola alaka barka do anala naka dembaya la jarabi munumbe ala ko ukorota kaba kasabali dan nabela jelema o temenon ko fe nin ko nie diminde kono diminte be nye bala be citation mini la halamina ni bora ni essence on be laje be arande soro duti u bala che u bala muso u bala abe duskun kami mais mim se kan no an yere damawdo chaman bijo arana u betla kata fere dagele una unyona islamuma do be yere aleka essence war doronde babolo nama soro alete ka doyere sa nadu mata barala demba bebe balo alela luwa be sara chogodi balo be soro chogodi wala halaina anya lanyini anga kuma ni la halainka islamia ni fen ban soro anyona do temena ka koro wala islamia ni gele ko nunu islamia soro utumbu tega udi nyogoma ebi je hakedo ko ni flabe mami bolo be kelendi balma doma ni chama be mami bolo be do takadi balma doma wala degumbetla anni nyogonche islamia balma yero defo ni kungolo dimi farsogo kungolo mine farsogo bedebe hamina bebe diminta wala doka yele kanake doka senge wati ko do fana ka soro be soro wati de islamia ma nyamaria wala bo ala kira ya nyamaria de la salam nga hine nyogona hine masafana be hinana wala do kunyanga lanyini ka maubla sira ni mami nya ataki na fani ay abe chama mbo geleya nun be ala deli ya rabbi ala ka hine bawe nyogoma inshallah ambe do ke geleya munu namba kono na allah taala ka korota ka banku be la jelen ki yere waju ireni ala chebe chogodi be la halamina be ka blay kuna ningele ya sababu ye nere de adola ne ala ka hakke udo to ala fana alla jarabini mo juguye wala bela jelenga tubi kata allah taala ma ika hakke usegi ki dama kasi kata alama ika jamana infle ika jamana don fle ika duwa uke sebe mami ya sarakatu bo ibse ka sunde ke sundo ibse ka uli ka seli de ke sufe uli ka nafila oseli ibse ka esansi de ta ka maudeme bela jele mise ka fendo ke wala mbala de ala ka basiki na ti jamana inkono ala ka keleya na ti jamana inkono ala ka hine na ti nintan fara wakati nintan kele wakati ni nyangan tege udi nyogoma ala fanana hinena naam ore kumembolo inshallah bo ode besu kunyi wala la nyagal la ganne o jumani gobono no betu laga oke se fekebe kama malinga la hala be dina suya hala lenki ya ngatte nyani ngudun kutu feti corona duwa ngenya gobondi jamani nda kota nganari dimabe silamini ne nowe nyanya daga hinne ne katime kembire ke sansin qibara yogono ka fa birene soron kamati kai ina fogo bo ina ragaga soronga jonko kote ange wala meslami se sunta la birene daga na liu koy aga sansi kan tamagalante tele serege be garangen sigi i gollu sigi i korelu waye i biradi ya nyima golle nkedan kembe ga kotondini kenyan esansi ngana nyanke maga filoga maga bani kina meslami yogoy anna kamande manna wuya nya ko mboga kama malla gede wuya nya ko mbega nga duna ade yawmal qiyamah wala khutuba ni kenya kamalinki khana bambaran kanne nyai kenya biro soga ko ngoga tuno sonin ko on panke o yimena dingirani kita oduda
ona koto kutuba ni deber ni sonin kan kanne khabiro so kana deber misidunga no kuni be gefet sonin kan ko ngino ko ono ko ngo xanne tanay wala la nyagal la ganne daga kan yana alla ganne maka gemme yana alla ganne jamane kala ganne hakle taxalitini na khota ke wurgindi ya rabbal alamin ki anyo ma insha Allah alhamdulillah almami khutuba minke kutuba in kera ke wati wa abena wati fanama alhamdulillah wa fojugo fananyana almamin kutuba akumana ambe crise min kono sisa no ye essence ko geleya ani ma munun be ka comportement ka kono munun te ko ketaye moye ka geleya into geleya mauka akumana oka bon alhamdulillah amba jigi ka fo ay min fo anye khutuba in konnana beika famiyata sorala beika tata sorala kuma bakurbala akalla ni ye mun ye doron nin geleya yin an ka a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo wa geleya mana bonya cogo cogo a mana élargir cogoya o cogoya ni anw yɛrɛ sera minɛ cogoya la a ka ca la geleya yin a bɛ bɔ nɔgɔya kɔnɔ a bɛ kɛ lafiya kɔnɔ a ka kuma laɲini ye jumɛn ye essence hakɛya min bɛ ka sɔrɔ ka don jamana kɔnɔna na an ka partager ani ɲɔgɔn cɛ kɛko ɲuman na o kɔrɔ di n'ala ye dɔn nɔgɔya e ye dɔɔnin bɛ kunna e bɛ se ka tile kelen tile fila ka se kunɲɔgɔn kelen ma tɔ min bɛ e bolo hali n'i ma se k'a di fi sabilillahi i y'a ta da min na a feere mɔgɔw ma o la i n'a fɔ o tun b'a san cogo min na ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen y'a kɛ ten tɔ maa minnu kɛra sababuya ye juguya min b'u kɔnɔ a b'u sɔn ciw kɔnɔ parce que u y'a dabɔ de u bɛ fɛ k'i jɔ k'an lajɛ souffrance kɔnɔ gɛlɛya ni dekun kɔnɔ mais n'u y'a ye k'a fɔ an yɛrɛ ye fɛn in minɛ k'a k'i b'a fɔ tulonkɛ ka ɲɔgɔn ladiya ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo n'u y'o ye u sɔn bɛ ciw kɔnɔ a ka kutuba yɛrɛ laɲini de ye wala an ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo ka gɛlɛya in ka partager cogoya la cogoya min b'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma a ka kuma laɲini ye o de ye an b'a ɲini masala fɛ ala ka barika don an n'an si la an b'a ɲini masala fɛ a ye kuma min fɔ an y'a mɛn cogoya min na a faamuya ko ɲuman ala k'o d'an ma ala k'an n'a sara ni hɛrɛ ye an kɔni bɛ duwawu la jamana ye sanga ni waati a kɛra kɛnɛ kan a kɛra dogo la an bɛ duwawu la jamana ye an bɛ ala deli jamana ye an bɛ masala deli an ka jamana an mana taa yɔrɔ o yɔrɔ an laban de ye yan ye wa ni jamana in a sigibaa fanba bɛɛ lajɛlen ye silama de ye wa bɛɛ lajɛlen ye balima kelen de ye tuguni an bɛ ala deli degun ni tɔɔrɔ ni lajarabi min bɛ an ka jamana kan an b'a ɲini masala fɛ ala ka wuli ka bɔ yen maa minnu kɛra sababuya ye k'a bila an kan an b'a ɲini masala fɛ n'a y'a sɔrɔ ale ala ka dɔɔnin kɔnɔ k'u bɛna tubi an b'a ɲini ala fɛ a ka hakili ɲuman d'u ma joona u ka tubi ka tɔɔrɔ in dabila n'a y'a sɔrɔ ale ala ka dɔɔnin kɔnɔ in anw tɛ min dɔn ko maaw don u tɛ tubi an b'a ɲini masala fɛ ala k'u daga ta ka bɔ an da la ala k'u daga ta ka bɔ an da la ala k'u bɛɛ lajɛlen halaki ka bɔ an da la an b'a ɲini masala fɛ hɛrɛ ala kana n'a ye ala kana ni basigi ye ala kana ni bɛn ani ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnya sira minnu bɛ yen nɔ an b'a ɲini masala fɛ ala k'a fɔɲɔgɔnya siraw ala k'u bɔ yen ala k'u bɛɛ lajɛlen bɔ yen ala k'an bɛ sɔn a ma nin ye duwawu ye an bɛ min kɛ bɛɛ lajɛlen ye n'an yɛrɛ ye barakallahu fikum jazakumullahu khairan يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون